Amidu Sɔ kansira telebe mansa la jelimusa karamɔgɔ le ala de fɛn ma ala bɔ sanfara ni dugufara danni ala le fɛ mais sanfara le fɔlɔ danni kaba t'a kɔrɔ birima t'a kɔrɔ landɔ t'a kɔrɔ a n'o dan masaya le ma masakɛ ne nalen ɲa lali kan aa kabako k'an sera worodugu mansa la ala min n'o kɛ ni musoya dan kɛ denni faya dan kɛ kɔrɔ ni dɔgɔya dan kɛ mansaya dan kɛ jɔnya dan kɛ silamɛya dan kɛ kafiriya dan ne bɛna sera o mansa la n karamɔgɔ le ala de filanan tɛ ala de bɔ Kuyate ka na ɲa la i kan fulakɛ N sera kaɲaga mansa la ala min nɔ masa naani lajigin namurudi bulu kana na siraturu bulu fayiri masa muluku solomana masa jurukala naani ka kafiri mansa kɛ fila di kɛ silamɛ mansa kɛ fila di kɛ mansaya laban kalifa masa muluku solomana la n bɛna na n kalifa i la janjo neni N sera ala la ala min n'o diɲɛ dan kɛ lɔgɔkun tile 7 bila a kɔnɔ kɛ lɔgɔkun tile 7 dɔ kuntigi kɛ juma di o juma o ma lɔ ko fila le kɛla kɛ ala deli ne nalen don ta mori kini dɔ gbɛ he wajulila a y'i bɔ siya dɔ ɲɛ tɛ morikɛ sigilen na dawakɛ mori a y'i jɛnkɛ ne y'a morikɛ yan tile kelen mori denkuli mori a y'i jɛnkɛ ne selen morikɛ ma tile kelen mori ba a fɔtɔ mori le ma kumakan fila nuru bani i ye nuru mori lɔn wa o tɛ lɔnni na de o kuranna karanna le di ale de bɛ kuranna karan k'a ban k'a kɔrɔ ɲini k'o lɔn a b'i lɔ kuranna karan na ala n'a sɛbɛn cogo min na k'a lajigin mɔgɔ bɛ jeni ɲa ma i bɛ halaki ɲa ma i bɛ don dingɛ kɔnɔ ɲa ma i bɔ kaburu kɔnɔ ɲa ma a miiri bɛ t'o la a bɛ kasi fo mɔgɔw bɛ kasi a fɛ mais o tɛ se ko ma nɔ la kuranna kɔnɔ n'o yɔrɔ tɛ o tɛ ayi o tɛ mori di janjo nin fɔlen mori minnu ye janjo nin fɔlen mori minnu ye o ye n'o ala ma dɛmɛ kɛ kira ma dɛmɛ kɛ silamɛya dɛmɛ kɛ hɔrɔnya dɛmɛ kɛ lanbe dɛmɛ k'i lɔ i lɔyɔrɔ bin kan ka i lɔyɔrɔ bin faga farafinya tabiya ma tala o la i ma ni farafin fani nalen ye kini dɔ gwɛ e lanbe le fɛ o morilu o de don kuranna karan kabako lon min nɔ alakira mamadu sallallahu alaihi wasallam alikuranna jigilen ale le ma ikira kuru sanfɛ wale ɲɛ lala o kuru kuntɛmala le don a bɛ a sɛbɛnla ka ko ikira karan daminɛlen yɔrɔ min amidu sɔ ne nalen ɲɛ lali kan kana ne sɔn sanu dɔ sanu dalilu i bolo kana ne sɔn wari dɔ wari dalilu i bolo yanni ka to i kɛ fantanden dere jɛgɛ dɛmɛ n'a dere jɛgɛ minɛ la n'o tɛ i wɛrɛ bɔ yɛlɛ min kɔngɔ mɛ y'a b'a ba faga aa cɛ i kana na wuli kuma man ɲi mais a la bɔn yɔrɔ dɔ yan de n'o tɛ jeliya kuma bɔ tɛ ne kɔnɔ kuranɛ dɔ le sɔra dɔ le kuranna kɔnɔ a fɔkan o le ma ko kulawuju bɛrɛbili falaki o kulawuju bɛrɛbili falaki a jigilen k'a sɔrɔ ala kira ni kira kafiri le ɲɔgɔn na Bakari Sidiki da minɛlen ala kira da minɛlen jugu kɛlen ka i lamini k'a bɛ faga ko kira bɛ faga o lon Bakari Sidiki bɛ faga o lon Badara alu ma se ko ma fɔlɔ ala le n'a mɛlɛkɛ jibirila bila k'a fɔ ala kira mamadu ye k'a ka buguri ta ka bɛrɛbili falaki fɔ a ma bɛrɛbili falaki karan a kan ko k'a buguri seri n'a y'a seri jugu bɛ bɔ yen ni jugu min ma se bɔla ye o bɛ sinɔgɔ maka bɛɛ sinɔgɔlen wolo de a kɛ bɔ ko a mari na t'o le ma ko moriya morikɛ ye nin kɔrɔ Kana i da ma kɔnkɔn subaga tɛ mɔgɔ den ta la tugun sɛgɛ le ye mɔgɔ i faga ne mako nafolo gundo la diɲɛ kɛ ye n kɔ ka ban ka n den kɛman nin ta ka n'a kalifa i la bɛɛ ni wabolo i k'i janto a rɔ fa ko ma bɔ a tɔ t'olu den ko ma san ɲɔgɔn tɛ sa furan de san ɲɔgɔn de sa den de jaraba nantumɛ den janjo den de nin janjo fɔlen fila in ni maninka in le tɛ. A fɔ fula in ni maninka in tɛ, fula in le ko dɔgɔnɔ in ma wolo k'a kɛlen i b'a fɔ ko katani, o yɛlɛmalen ko kadɔ. K'a kɛ dɔgɔnɔ in kɛ fari ko kata. Dɔgɔnɔkɛ tana tiɲɛbali k'i tolo bɔ mɔgɔ in mankan dɔ, k'i ɲɛ lɔ i diinɛ ni maninke dɔ na baara tiɲɛlen, o fugariden ko di. N'o tɛ e n'o diɲɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ i tɛ baara la, mais mɔgɔ m'i tɔgɔ mɛn sonyali dɔ. E le essence 200 la juru ta la ko a 1,1 miliyɔn ma lɔ a tigi la, fɛn t'a jɛ. Sɛki Umaru Dembele, e de ye essence 200 la juru ta la ka kɛ moto kɔnɔ ka 1,1 miliyɔn to i kun ko a m'a lɔ a tigi la, n'a ma f'i ma ko hɔn, i bolo tɛ s'a ma. Ne hɔrɔn bɛ ɲini, e bɛ ɲini, parce que hɔrɔnya a tɛ sabati hadamaden na ni nimanaya t'i la. Hɔrɔn nimanayalen i banni quoi. I m'a ye, saya n'i terikɛ minɛ sirafa o minɛlon sa, ala kɛlon k'a minɛ wagabɔ belen kan wolo k'i ya moto minɛ i k'i tɔgɔma i senna ko ɲɛ la sirafa kan, i ma segin dɛ ko wagabɔ belen kan wali ɲɛ la k'a i ka kuma laban kɛ, i ka segin ka na sirafa sen parabara wa ka barika bila i ye. N'i ye morikɛ nin kanu, nin ka kan ka kanu parce que ala le don, ala kira Mamadu kanu, n'o tɛ a den tɛ. Teri tɛrɛ ala la, baro ɲɔgɔn tɛrɛ ala la, i tulo tɛ janjo n'a Amidu Sɔ. Kabako Amidu Sɔ. Yɛlɛma mansa ala di, mais ala n'a kalifa hadamaden ninnu na, ala n'o yɛlɛma kalifa Kati Seguba la. 98, an wale ɲɔgɔn sɔrɔ la Balanugu so bara dɔ, olu tobiriya 12 fili don. Fure Tarawele masa Siraman Kulubali balolen, Jawo ye Lafiyabugu, Kadɔ Ali ye Lamini Samakɛ ye, jama falen so bara dɔ tuma a denkɛ kɛ naani bolokoli ye, an y'o tolonkɛ la. Ne n'o maninka kan fɔ ye, a ko ko Musa, ko ne yɛrɛ maninka le de ye, Tarawele bɛ bɔlen baransan. I n'o kan min fɔ taraweleya kan, n b'a jansa sɛbɛnden kelen na, i b'a tu jenbe fɔlen golo la ko hali jahanamaden tɛ to jahanama n'a kaso dati banna, a bɛ yɛlɛma. Musa, n b'i garisɛgɛ yɛlɛma o lon ni bi tɛ, ne ma ɲani n'o Amadu Sɔ ye wele kɔnɔ dɔn. N'o tɛ mori ya nasi ko gomanen ye, parce que nasi ni nagasi kɛ surun kojugu. Fa lɔnbaga le k'a lɔn. Aa ciden tɛ. 2025 selen, yanni 2026 tɛ, hakili bɛ min, o e le bolo. Garisɛgɛ bɛ min, o e le bolo. Kɛnɛya bɛ min, o e le bolo. Sijan bɛ min, o e le bolo. Amidu Sɔ, tɔgɔ bɛ min, o e le bolo. Amidu Sɔ, parce que fɛn bɛɛ le hakili kɔnɔ, n'i y'o fɔlɔ di mɔgɔ ma, a bɛ se fɛn bɛɛ sɔrɔ la. Ni hakili ye hadamaden dan, fɛn min ni bɛɛ kan tɛ, o ko la fini fana de. Morikɛ hakili ma i ni wura kana an y'a la i kan janjo neni dili umu kɛ i ni wura. Asan sukɔden i ni wura. Wajisoden i ni wura. Aladeli mori i ni wura. Ala sɔnna mori i ni wura. K'i fo, ne nalen foli de la dɛ. Kaba kana ɲɛ la i kan dɔrɔn k'i ye dɔgɔsa, ala kɛ diɲɛ diya na. Konare ɲɛ tɛ ala deli mori la ni. Kabako tuma bɛɛ morikɛ wurudu la. Ayi, tuma bɛɛ wurudi a ma jaabi ma ale, n'o tɛ i b'i bolokolo dɔ fɔlɔ ba min ye kɔlɔsi ni baya tɛ, o wurudili de nin don, a jate lɔn k'a sɔrɔ a ma wurudi. Meri mori bɛɛ tɛ adadu lɔn, mori bɛɛ tɛ tomi lɔn, mori bɛɛ tɛ sigini lɔn. Adadu morikɛ le nin, tomi morikɛ le nin, lakali morikɛ le nin, preuve morikɛ le nin, telekele mori. N'o tɛ ni nin tun tɛ se ko la ni janjo dɔn kɛ tɛ, a n'i sigi yirimajɔ ya lon min dɔ kɛ kuma arajo la, o lon ni bi tɛ saba kolo gwɛlen. Bawo olu mɔgɔ in ma ban yan fɔlɔ. A nalen k'ale ye telekele mori de don, i ko kɛ kura kɛ jan. An n'o ɲini, an m'o ye. O ye tununi. Kuyate. A nalen k'ale ye telekele mori de don, i ko k'ale k'ale tɔgɔ ko wura kɛ jan. Kuma sugu bɛɛ dɔ fɔlen. Ka donni yan fɛ, a bɔlen yan fɛ, a ma mɔgɔ lamɛn, a ma mɔgɔ jaabi, parce que n'i si t'a la, i b'i ta kɛ. Mɔgɔ min bɛ don a kan, i b'a ye, i b'a fɔ ko n ma telekele mori ye, a lasɔrɔ kun ma mais n'a ye n mako ma ɲa tiɲɛ to e ni telekele mori ma ɲɔgɔn ye, mɔgɔ wɛrɛ n'i kunbɛn siya la. Miiri a barika, a barika Musa Kuyate ye jigiya caman. A barika i danbe caman na. O de la n tɛ sɛgɛnla jigiya bilen foli dɔn, n'o tɛ ne tɔn wɛrɛ bɛ se ka kɛ ne nɔfɛ. Mais ni kɛ kɛrɛ kan na, o jigiya bulon de don, n'o tiɲɛra wa an mako salen de, parce que hadamaden kana kɛ sɛ de ye tuma bɛɛ, koroncɛ ye de, dununkɔrɔ ye de, wɔkulɔ an t'o fɛ. Fulakɛ, a barika. Janjɔn kana tala i la. Su kolen ma maa ni maa sobaga de wo, i tɛ kelen de. Jama tɛ dala de la kɔma den tɔgɔ la ma. Ala dama kɔnkɔn kuman dɔɔni. Ala dama kɔnkɔn kuman dɔɔni. N'o tɛ saginɛ. N ye fa kanubaga jɔn de ye nin. Kabako. Basa aladaliden. Ayi, nin ma fɛrɛn ten dɛ, nin nalen de. O rɔ jigiya bulon mana jigiya ta ka hɔrɔnya bonya fɛn ta, n'o ye woro de, ka lanbe bonya fɛn ta, n'o ye woro de, k'a yir'i la 2025 in na, festival ka donsongɔni tako tannan bɛna kɛ jigiya bulon ka tɔn. Ni nin kɛra, n hakili b'a la, nin y'i san 8 d'a kɔnɔ, i m'an janfa fila dɔrɔn de fɔli kɔ. Ko kana kɔnɔ papiye d'i ma, o tɛ di la cɛ ma, o tɛ di la muso ma, o de bɛ don jelimusa Kuyatɛ bolo. Ko kɔnɔ ta k'o di n jatigikɛ ma, k'o di n ya morikɛ ma, k'o di n ka fulakɛ boribali ma. Jalo ni Jakite, Siribe ni Sangare, Buguturu ni Bugubɔ, Ɲagwa mansa ni Ɲasuma mansa, karo kelen sigiyɔrɔ 9, samiya kɛyɔrɔ kɛ k'a taa di. Fɔlen ma ladɔn, fɔbali ma ladɔn, fɔti ma ladɔn, fɔti fɔti ma ladɔn, lɛnkɛ farafin, lɛnkɛ faragwɛ, dabakala sansan ni bulekala sansan. Sanu ye jigi rɔ, an kan tɛ sanu ma. Wari ye jigi rɔ, an kan tɛ wari ma. Diɲɛ yɛrɛ danni nata kama, k'an n'an nata layi kan, k'an jigi layi kan. Jigiya bulon ka festival ye, i kɛ ɲa maa kɔ an kunna yiri worotan y'a kan. Jalo, Siribe, Sangare, Sɔ, Bari, Ba, ka nin di n'i la denbaya ma bonya ni karama kɔnɔ. I n'i lo bin bin kan, i n'a bɛɛ faga. I n'i lo kɛnɛ kɛnɛ kan, i n'a bɛɛ sa ka gwɛ. A barika Kulukoro wolo ka bɔ yan ko a Seguba, a sitan sɔrɔ maranya la, k'i mana Seguba ko la, k'i nalen dɛ le ma. He, dɛ ɲuman kuru ye dɛkɛla le kɔnɔ. Barika bele yɔrɔ min na, an bɛra jama don kɛlɛmantonya rɔ. Jelibili Kuyatɛ fatɔ tɛ bolila gansan, n'a tɛ fɛn kɔ, fɛn dɔ y'a kɔ. Ni yɛrɛ julakurun fila ye ɲɔgɔn kɔ sɔgɔma, ɲɛta jo t'a rɔ. Bi ye lonba di. Bi dɔ kɛ ni kunun dɔ kɛ kaɲalen bɛ bi nɔ min ye kunun m'o ɲɔgɔn ye. Manden jeli y'i jelimusa Kuyatɛ. Ka la n dɔgɔkɛ Buwa Kuyatɛ kan. Ka la e jelibili Kuyatɛ kan. Musa Kuyatɛ denkɛ. K'an miiri lase den dɔ ma bi. Ba san mɛrɛ na min bɛ sen sanbɔgɔ dɔ, n'a bɛɛ kɛra mɔgɔ di diɲɛ tɛ ko ɲa. Ɲani ka to mɔgɔ kɛ jigin bi yɔrɔ la, i ka jigin taron yɔrɔ la. Jelimusa taron yɔrɔ dɔ le balo dɔ. Ala dun ko. Tubabu san. Farafin san. Tubabu karo. Farafin karo. N'a lɔra. K'i k'i dɔja, i kɛ fɛnba saba ɲini i k'o ye, n'i m'o ye ko san tɛ diyali la. Jelibili. Namu. N'a fɔra ko sankura lɔlen. Namu. I dɔ ja. Namu. Ala ka funusereya kɔnɔ san lɔtɔ karo le ma i kɛ karokura y'i ɲɛ la i kɛ fatiya karan k'i ɲɛ dɔ bɔrɔ kɛ Ala deli Ala kɛ san o diya i la. Namu. N'o y'a sɔrɔ i ye bolifɛn kan. Namu. Karo o tɛ mɛnna sanfɛ. Namu. Karo o bɛrɛ tunu. Namu. A fɔtɔ le k'a tele filanan filanan ko tɛ i ye fɔlɔ le ɲinina. Ee. Jelibili. Namu. N'i ma fɔlɔ o sɔrɔ karo o sɔrɔ. Namu. Mansa funusere le ko. Namu. K'i k'i tɔgɔma k'ale ka mansaya dɔ dugukolo k'a fɔ k'an wele ma ko baji ni kɔgɔji o le woyola. Namu. Suko ni kɛnɛbɔ tɛ rɔ i tɛ fɔɲɔ dontɔ ye la rɔ mɛ an woyola Ala yamaruya le la k'i k'i ɲɛnakala i k'o ɲini n'i di ɲɛ la baji kan kabakoma ko dɔ o de ko Namu. Ala b'o san diya i la sankura kɔnɔ dɔ. Namu. Ka bɔ Libi kɔgɔjida ma. Namu. Libi kɔgɔjida. Namu. Ka bɔ o ma. Namu. K'a bila Kɔnakiri. Namu. Waliju ma jigin kira ma jigin o yɔrɔ waliju le jigilen o yɔrɔ waliju ye lu bɛɛ ma kabila bɛɛ ma dugu bɛɛ dɔn n'i ma baji sɔrɔ i ma karokura ye k'i ka waliju dɔ ɲini ko i ɲɛ la o kan. Namu. Ko san ka tele karo fɔlɔ tele fɔlɔ kana jɛ k'a sɔrɔ i ma nin fɛn saba ye n'o tɛ i ya san bɛɛ goya i bɔ a mɔgɔ i fɛ le mɔgɔ tɔ i fɛ. Namu. An n'an kun jan kɔrɔ. Namu. Ka daminɛ kunun ka na se bi ma. Namu. Waliju wololen waliju la waliju bɔnsɔn min ye Mali kɔnɔ yan. Namu. N'an ye s'an tagamala k'o magɛn. Namu. Alihaji Amidu Sɔ Bazan den. Ee Wali den. Kana an y'a la bali ka mɔlɔntɔnba faden janfa cari ne kun to la dɔ i ba ma ɲumankɛ fɔlen maladɔ fɔbali maladɔ fɔti maladɔ fɔti fɔti maladɔ lɛnkɛ farafin lɛnkɛ faragwɛ ɲamakala sansan ani burenkala sansan. Namu. Fula bɛrɛ jɛfɔ a b'a fɔ ko ya bɔnɔ lon bɛɛ tɛ kɛ bɔnɔ di. Namu. Ala n'a diɲɛ di fulakɛ min ma. Namu. Ali kuranna kɔnɔ. Amidu Sɔ. Amidu Sɔ. Kana an y'a la i kan san yɛlɛmalen. Namu. Ba ne kɛ k'i ye ani bi tɛ Musa ma sɛgɛn magoya mɔgɔ ye. Namu. N y'a la i kan. Namu. Diɲɛ dɔ tɛgɛ kɔnɔ dɔ. Namu. Ani bi tɛ. Namu. Ne ma sɛgɛn ma ɲɛni. Wa san san n bɛ ko kura kɛ n bɛ mɔgɔba dɔ sɔrɔ. Ala ni Amidu Sɔ barika. Namu. Sɔ. Filaya ma tiɲɛ fulakɛ min bolo. Fula si dɔ le kende de a bɛrɛ wolo a b'i kun majigin a tɛ ɲɛ lɔ la Ala tagala dɔn. Fula ni maloya le danni fulakɛ ye nin kura. Namu. A fɔ ka malo min ma ko fosa fula si dɔ la de. Namu. A bɛrɛ wolo a kun majigin a bɛrɛ di lula ma a b'o fa. Ee Kuyate. Fulakɛ ye nin kura. Namu. A fɔ ko fula si naani di. Namu. O le ye manden ni waso tɛ de n'o tɛ fula si ye kɛca naani di. Namu. Kalatamori. Namu. Bani kurasimu ni bani yasumu. Namu. Kɛnɛ nin ba bana ni lahara ko latigɛ. Namu. Haru ni baharu. Namu. Duga le nin. Namu. Duga ye sababu le ɲinina ba dile kɔnɛ in mɔkɛ le ma. Namu. Kɔnɛ in mɔkɛ min tɛrɛ Makan Sunjata kɛlɛ rɔ ko Fawani Kɔnɛ. Namu. O belo. Namu. O su ɲinini dugaba alikali le ma. Namu. O bi kɔ. Namu. A fɔlen de ko duga kana fɔ kɛ ye min ma ko dɔ gɛlɛn kɛ. Namu. Mandenjeli le y'a ta ala kɛ lanbe ma i sagara. Namu. Setigi ko tɛ dɛ lanbe minnu na. Namu. Ba mɔgɔ lanbe tɛ sanu di i lanbe tɛ wari di i lanbe t'i fa di Amidu Sɔ i lanbe t'i ba di i lanbe y'i yɛrɛ le di n'i ma kɛ hɔrɔn na bɛ f'i ye ko lanbe t'i la mɛ a tɛ yɛrɛ woloya bali. Namu. Lanbe ma ye n sɔgɔma. Kankukɛmɔgɔ de y'a diyalen ye. Namu. Fɔlikɛla y'a soma ɲininka tɛrɛkɛli fa la saya bara ta kankukɛmɔgɔ tɛ diɲɛ so tugun. Namu. Barika. Namu. N'a fɔra ko lanbe. Namu. Amidu y'i lanbe le kunna. Namu. I ba fa le tɛrɛ mori di. Namu. K'i ban jɛnɛya ma. Namu. K'i ban janfa ma. Namu. K'i ban teriɲɔgɔn cɛya ma parce que teriɲɔgɔn cɛya le bɛna teriɲɔgɔn janfa de. Namu. Amidu Sɔ ye teri man ca. Namu. Amidu Sɔ ye gundofɔɲɔgɔn man ca. Namu. Mais i ya mɔgɔ sɔ ta kɛ siya dɛ. Namu. Ɔn parce que i ye hinɛ la. Namu. Kabako n'o morikɛ sɔrɔ, hɔrɔnya ni lanbe ni kɛ kelen n'i y'ale la. Namu. Ni Birigo Arama nɔ san 4 de kɛ baara la ɲɔgɔn fɛ. Namu. O Birigo Arama le nɔ kasɛti bɔ a ye. Namu. Amidu Sɔ ye. Namu. O kɛ kɛ kasɛti bɔ a ye. Namu. A ye Arama sɔn mobili la. Namu. Birigo Arama ko ko Jelimusa. Namu. Ko fulakɛ nin ye hɔrɔn de, an kɛ don studio la an ka fo. Namu. A m'a fɔ k'an ka deli dɛ, k'an kɛ don studio la an ka fo. Namu. An donna studio la. Namu. Kɛ kasɛti kɛ morikɛ ye. Namu. K'a fo. Namu. Mobili ko diyala an ye, mɔgɔ min jigi nɛgɛso kan, n'i tɛ mobili d'o ma, i b'o bila arijinɛ dɛ. Ee Kuyate, Kuyate. Barika. Namu. An nan'o kasɛti malɔ la. Namu. A ko ko Jelimusa, i kɛ k'i da bila kasɛti nin don, a diyalen ye, n y'i sɔn Jakarta. Namu. Fulakɛ a barika. Namu. Han? A ko karosa mana se, i ka na. N'i mana Seku Umaru ci, n bɛ Jakarta kelen d'i ma. Namu. N'i m'a sɔrɔ, aw mana dɔn i k'i ban a rɔ. Namu. A ye Seku Umaru ma ɲininka ko n ka moto san k'a di Musa Kuyate ma wa, ou bien n ka wari d'a ma. Seku Umaru ko k'i lɔ n ka Musa Kuyate ɲininka. Namu. O y'a sɔrɔ Jakarta kura dɔ tan ka di a ma. N ko Seku Umaru, Jakarta prix ɲini i k'a fɔ Amidu Sɔ ye. O lo Jakarta ye sefa 75,000 la, a ye 75,000 kɔntɛ k'a di Tenbeli ma, ko waa di Musa Kuyate ma k'a ka moto sɔngɔ filɛ. Namu. O 75,000, ne wale k'a cɛncɛn sɛti bɛɛ ni ɲa duuru wolonwula de cɛ k'a ton kɛ n ba so lɔgɔ kɔnɔ. Ne ba tɛ so kɔnɔ sila o de la bi. Namu. Barika. Namu. An bɔra yen. Namu. Tolonkɛ, tolonkɛ. Namu. A t'i lɔ kɛnɛ kan ko Musa Kuyate hɔn dɛ, mɛ ɲani ka to a kɛ don, ale de bɛ 10,000 kuru k'a di ne ma ko k'o dan ne n'ale tɛ. Namu. Sanasi Balo ye tulonkɛ organiser n ye. Namu. Sigiri. Namu. Ko Musa Kuyate, n b'a fɛ i ni Birigo Arama ka na ka na na Tolonkɛ. Namu. N ko n'a mɛn. N nana ka na woro 10 d'a ma, ka kariti d'a ma. Namu. Ka jigiya bulon wele. Namu. An ka bɔ yan ka taa Sigiri. Namu. N ko Amidu, n b'i wele k'i ye moridi. Namu. N b'i wele k'i ye somari. Namu. N'i wele le, n k'i k'i janto n dɔ Lajinɛ, i ka ni mɔgɔ i baranse ɲɔgɔn na, parce que Ala sɔnn'i ye, e fana b'i kɔnɔdɔdiya mɔgɔ min ye, o bɛ diɲɛ sɔrɔ. N'o tɛ, den tɛ Ala bolo, den bɛrɛ kɛ Ala bolo, fantan in tun bɛ Ala den ɲɛ ten. Ala den de ye lɔnni n'a de n'a de kɔnɔdɔgɔya mɔgɔ min ma. Ala den ye nin su. Namu. O lon. Namu. A ko ko Musa, k'i nɔ juru min ta k'an sagara. Namu. I 50,000, Birigo Arama 50,000. Namu. Ne mana deli la bi dɛ, n nalen ka na i fo le. Namu. Jelibili. Namu. Juru diyalen. Namu. A ko Musa, n y'i sɔn tura la, 50,000 fana filɛ nin. Namu. N ko k'i wele kun filanan f'i ye wa. Namu. N ko saya le nɔ i filanin teri ta. Ee. Saya le nɔ i baden kɔrɔ ta. Namu. Janfa ma don i ni kɛ min tɛ kɛnɛ kan. Namu. Juguya ma don i ni kɛ min tɛ kɛnɛ kan. Namu. Laladen ni abi den larabi, n'i y'i tolo la kaburu la sa, i b'a wa ka mɛn lɔnni kɛbali i kɔ, parce que ale tɛrɛ lɔnni kurun kɛlɛ le la ka lɔnni ɲuman nati. Kuyate. Namu. Juguya foyi ma wuli a kɔ n'o tɛ. Namu. Ale le ko larabi. Namu. Ko gundo tɛ tiɲɛ de. Ko Namu. gundo ye ko dɔ de bon na, n'o tɛ kɛya ye pratique le di. I n'a fɔ Amidu Sɔ ye kuranna minɛla ɲa ma k'a wɛrɛ min bɛ Namu. bɛn mɔgɔ tɛgɛ kɔnɔla ma, a b'o arabu kolo f'i ye k'a sɔrɔ kuranna t'ale yɛrɛ tɔgɔ dɔn. Tomi dama min a la, a b'o tomi dama sigiyɔrɔ f'i ye. O bɛ samankɔrɔ min na, o samankɔrɔ Amidu Sɔ de bolo. Morikɛ min ye so la Mali la yan, o sigilen tɛ nin. Amidu Sɔ. A ko n ye larabi fana sanga fɔ yan tura kelen 50,000. Namu. A barika 1 million na Sigiri. Namu. N ye n dɛn, n ye moto ta. Namu. Ka bɔ n pilasi la k'a sɔrɔ yan, ko ko Musa. Namu. Dɔlɔ min tɛ foyi kɛla jelikɛ la, kanuba dabila, jɛnɛya b'ale man ɲi jelikɛ ma. Namu. Sinon si kɛ dɔlɔ min, ni ɲɛ ma tigɛra, i kumakan bɛ diya mɔgɔ ye. Namu. Mais jɛnɛya de bɛ ɲamakaladen halaki. Namu. Ko muso bɛɛ kanu dabila. Namu. Ko su nin nɔ n bɛ don ye, ni n bɔra, n tɛ nasi d'i ma, n tɛ filɛmugu d'i ma, mais i b'a ye. Namu. Amidu a barika. Namu. An bɔ Sigiri ani sisan tɛ, ne nɔ jamana 4 de kɛ avion na. Namu. Nasi ma kɛ ne tɛgɛ dɛ. Naamu. Firamugu ma kɛ n tɛgɛ dɛ. Naamu. Yiri ma tɛgɛ bin dɔ ka di yan dɛ. Naamu. A ma fɔ ko n ka n tɛgɛ jan dɛ, a ko de ko ale bɛ don n'a bɔra ko ne b'o kɔ ye. Naamu. A ko Musa. Naamu. I n'o ko ye i ma ko ye n ko n'o ko ye bɔ jo bila n ko n bɛna jo bila n bɛ balo cogo di ko bɔn n bɛ na ni sababu de ne t'i ka jo jɛni mɛ i yɛrɛ b'a bila i yɛrɛ ye. Naamu. Ale de ye n wele. Naamu. Ko n b'a fɛ k'a min ko n b'a fɛ k'a Kɔnakiri. Naamu. N ko parce que maninka kɛ ca Kɔnakiri le n y'a fɛ k'a ɲɛ la Kɔnakiri kan. Naamu. A ye avion billet tigɛ n ye 115 000. Naamu. Ka tila ka hôtel ta n ye franc ɲɛnɛ 7 miliyɔn a bɛ bɛn CFA 100 000 ma. Naamu. Ko n ka taa n la yen. Naamu. Ah. Kabako duga bɛ kɛ kunun wele. Naamu. Kɛlɛmasa tɛna taa densuri fulakɛ duga wulili. Naamu. Ba kɛfarin kɛfarin a bɛɛ y'a nɛgɛ a disi de dɔn. Ee. Kɛfarin kɛfarin. Naamu. A bɛɛ y'a nɛgɛ a disi de dɔn. Naamu. Mɛ mugu tɛ ban kɛfarinya ɲɛ ye ɲɛnako le di e ma deli ka minɛ i ɲɛna. Naamu. Ɔ i kunna a juguman bɛ fɔ i kɔfɛ n'o tɛ i ɲɛna tɛ. Naamu. Ɔ i mana kuruntu kuruntu kɔfɛ ɲɛ ma ɲɛ minɛ lamiri sɔ kan i b'i lɔ. Naamu. Ɔhɔn. I bɛna dɔ don ɲɛ ɲɛ ma i bɛ amidu sɔ dɔ kɔ i b'i lɔ. Naamu. N don Kɔnakiri. Naamu. Fulakɛ yi dɔ bɛ k'a kɔɲɔmuso ta. Naamu. Kulubalimuso ba muso kɛ cɛman bolo mɛ siɲɔgɔn de muso tɛ. Muso Naamu. amidu sɔ kun. A Umu Kulubali ta k'an sɔrɔ yen. Naamu. Ka concert organiser ɲɛ kɛ salle sara. Naamu. Franc ɲɛnɛ 10 000 000. Naamu. O bɛ bɛn CFA 140 000 ma. Naamu. Ka ban ka 100 000 compter ka jan CFA rɔ ko mɔgɔw bɛ kuma ne yɛrɛ fana ma ko n ka nin bila n kun. Naamu. Fulakɛ dɔ bɛ kɛ jeli tɛ i bɛ jeli sɔrɔ mɛ i tɛ se jeli kɔrɔ. Naamu. Fulakɛ nin ye se jeli kɔrɔ o de la bi le premier la n nalen ka na ɲɛ la a kan. Naamu. A taara o la. Naamu. A ko tɔgɔma nin bɛ diya e la Musa a bɛ diya ne Amidu Sɔ la mɛ ne tɛna mɛ nalola dɔ in nalen n watɔ o ye kunbɛn na Bamakɔ mɛ i sigi yan i kana nimisa n jan i dɔn. Naamu. N ye concert kɛ le 4. Naamu. 14. Concert bannen le 5 15. Naamu. N kan ka segin le 20. Naamu. Le 15 Tiyani Goyita ye 5 miliyɔn ci n ma ko a nana concert lamɛn mɛ ko n kɛ cassette bɔ a ye. Ee. Jomoriba Hawa den. Naamu. Dabiyaba ma tɛmɛ i kɔrɔ ka africain den man kan maale ɲɔgɔnna la kɔrɔ fɔlɔ kariya baga dɔn. Kuyate. Naamu. N y'a deli sen na. Naamu. Cassette dɔ. Naamu. A ye ration san ka jan. Naamu. A watɔ i mura la a ko ko n berenke i tɛna an gwa i mura la. Naamu. Ko jeli ni alabato le kaɲama n ko na o mɛ mɛ i tɛ ne ta kɛ hiji di. Amiru ka baara kɛ kɔrɔ a ye avion billet di yan gwa ɲa la Makan kan. Naamu. Ka jo bila pewu joko banni ye ne. Naamu. O kɔfɛ n ye dɔ bɛ k'a sɔrɔ. Naamu. Kabako. N ko n ma ko den kabini na a barika a den kabini lɔlen filɛ da la yan. Naamu. Tiyani Koyita. Naamu. N bɔlen Makan. Naamu. Mɔgɔ le wala Makan tagala fo la mɛ n ko n bɛ na Amidu Sɔ fo parce que ni ɲinɛn'i jujɔn kɔ i laban ko b'i kɔnɔdɔ fili. Naamu. N n'ale fulakɛ fo la a barika tora la ko n k'o kan tigɛ a na dugu rɔ. Naamu. Ɲan'o tɛ. Naamu. Kabako. Makan taga fɔ a ye a ko ko Musa n b'i sɔn 100 000. Naamu. An taara ɲɔgɔn sɔrɔ saba train kan. Naamu. K'a b'a di yan ko n wa valeur dɔ don fana la ko jama dɔ kuma man d'ale ye n ko non wa valeur dɔ don fana la. An selen saba train na a ye kiya kura bori k'a di Seguba ma ka 100 000 di Musa Kuyate ma. Naamu. Ka barika bila Tiyani Koyita ye. Naamu. Ka barika Musa ye. Naamu. Amidu ne n'o fɔ n ko ne tɛ kuma la mɔgɔ kan ten. Naamu. Ba n'i bira bafaji dɔ i da i da i garisɛgɛ dɛ. Naamu. Saya nɔ sɛk fantamadi ta. Naamu. Kankan Seguba. Naamu. Waliju ko danni yen de. Naamu. Lɔnnina le bɛ wolo san dɔ mɛ waliju tɛ wolo tun. Naamu. Morikɛ walila la. Naamu. I bɛna se Kankan kaburu ye sirifubala dɔ ye, ale lu ma ye, a ma labɔ a taara sali kɛla banbe min ka su don nin ye. Naamu. Ne fa n'a san 17 de kɛ k'o baro yanni ka to a ka sa. Naamu. Fila kamaren tɛna tiɲɛbali kana an y'a layi kan bi. Naamu. Ala deli den kana an y'a layi kan bi. Naamu. Basan ala deli den. Naamu. Minnu kɛmani tɔɔrɔ o kunfɛ baara le di. E yɛrɛ sigilen moriya kunna, e yɛrɛ t'a lɔn ni moriya ka di la n'a man di la, fo ka fɛn filime ten ka bila diɲɛ fɛ. E min yɛrɛ don a kunna, fɛn t'e bolo. Ka barika bila jigiya bulon ye. A bɛɛ fɔlen ayi le ma, a bɛɛ kɛlen ayi le la, ka tila k'a fɔ k'a ye nanfigi mɛ bi n'a ma se ayi ma, ayi tɛ balo. Naamu. Seku Umaru Tɛmɛli. Naamu. A kɔnɔ ko kɛlɛ nin bɛɛ juguya de wa? Kɛlɛ nin bɛɛ tɛ juguya de dɛ. Dɔ ye n'o ma i kɛlɛ, o fana tɛ ye koyi. Naamu. Ayi, mɔgɔ dɔw bɛ yen n'o ma ayi kɛlɛ. Naamu. O fana tɛ ye dɛ. Foyi k'ayi kɛlɛ de pour que o kɛ ye. Naamu. O de la n fa ko n ma ko sama ju dɔ ka di ɲɔgɔn tɛ sɔntannen de ka bi tɔgɔ bɔ i la. Ee naamu. Wajusɔden ye nura. Naamu. N bɛrɛ Maka kɛ ka Dubayi kɛ kɛ Afrique l'Ouest kɛ, n tilalo la ka Afrique centrale kɛ, n tilalo la n y'a fɛ hali fɔlɔ i ka kedɔ gwɛ. Naamu. Ba mori ciden ye. Naamu. A n'o kuranna karan ala tɔgɔ lɔ mɛ a tɛ se baarakɛ la. Mɔgɔ le nasi sɛbɛ la ka avion billet d'o ma, k'o ma lɔ mɔgɔ la Faransi. Miliyɔn 1, miliyɔn 2 a tɔnɔ de. Mɛ ale yɛrɛ b'i yɛrɛ filmer k'ale n'ale baarakɛ fɛn ma lɔ la baara le kɛ la, k'a sɔrɔ o ciden de don, o tɛ mori di dɛ. O ye ciden de ye. Naamu. Min y'a ci la wo dibi dɔ. Naamu. Mori ciden ye. Naamu. Ale bɛ dɔ i lasigi yan fɛ ka dɔ i lasigi yan fɛ, tɔgɔsɛbɛnla y'a da la, telefɔni tala y'a bolo, mɔgɔ lala y'a bolo, mɛ ale yɛrɛ sigilen ko min kunna, ale t'o to min lɔ, ale wulila le k'o to min ɲini mɔgɔ wɛrɛ bara dɔn ko nin ko n'ale k'i tɛ n dɛmɛ na, o bɛ ɲɛnabɔ k'o d'a ma, a b'o tigi kunko ɲɛnabɔ k'o wari minɛ k'a karamɔgɔkɛ bolo lasɔn. O fana mori don, o tɛ ko tɛ ne kan t'o ma. Naamu. Ne ka moriya yɛrɛ yɛrɛ de ma. Ba ala de ko k'ale bantɔ t'a duguren tɔgɔ rɔ. Naamu. Ala duguren tɔgɔ, ala bantɔ t'o rɔ. Naamu. Mɛ a lɔnbaga le dɔgɔman. Naamu. N'o tɛ ala bɛɛ fɛ, bɛɛ le tɛ ala fɛ. Ee. Ayi, ala bɛɛ fɛ wa ala yɔrɔ bɛɛ rɔ, mɛ bado yɔrɔ le ala la, ala bado yɔrɔ le makan de. Mafiriden naamu.